foli b'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen aw ka bisimila malikura jɛmukan kɛnɛ kan ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la VOA Soba la Kajatu Tarawele an ka bi kunnafoniw mabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan Novembre kalo tile 27 tɛmɛnen ninnu na a yirala k'a fɔ ko Jaka ani Gwantu ka taa Buguni mara la dugulamɔgɔw ka a sababu kɛ dugukoloko kɛlɛ fitinɛba de wulila dugulamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla la awa mun de bɔra ko kɔnɔna la an bɛna a laseliw kɛ aw ye sisan jɛmukan kɔnɔna la DIRPA n'ale ye Mali sɔrɔdasiw ka kunnafoni so ye u y'u ka ladala tɔnsigi kɛnɛ sigi bi yaasa ka se ka lakanabolo olu bɛ cogoya min na jamana kɔnɔna la k'u laseliw kɛ awa fɛnɛ dɔgɔkun laban waati ninnu na Mali Burkina Faso ani Niger olu ka kanbɛnjɛ kuluba min n'u bɛ fɛ k'a bila sen kan yaasa ka baarakɛɲɔgɔnya tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la o tɔnsigi tun bɛ yen nɔ dɔnikɛlaw ni a kodɔnkɛlaw ni jamana saba ninnu kɔkanko kotigiw olu bɛɛ b'a tɔnsigi kɛnɛ kan u ye hakilina dɔw tigɛ a koɲɛw kan an bɛna olu fana laseliw kɛ aw ye ninnu de bɛna fara an ka kunnafoni dilaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan Mali ani duniya kɔnɔna na ka tɛntɛ aw ye sisan an ka ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin kana kɔfɛ ka segi ko kura ka foli ani tanuni lase alamɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ aw ɲɛna aw bɛ Malikura jɛmukan kɔnɔna la ka lamɛn ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la VOA Soba la aw tulo bɛ Kayatu Tarawele di kumakan na nin waati in na Novembre kalo tile 27 tɛmɛnen ninnu na Jaka ani Gwantu Buguni mara la o dugulamɔgɔw ka sababu kɛ dugukolo koɲa kɛlɛ ye fitinɛba wulila u ni ɲɔgɔn cɛla la a taara falen mɔgɔ 8 ɲɔgɔnna bɔnɛli la u ni na Mariam Kuyate n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bamakɔ bɛ a ɲɛfɔ an ye maa 8 bɔɲɔgɔnkɔ de fagala ani maa 2 olu joginna sibiri tɛmɛlen dugukolo mankan nɔfɛ duguden 2 ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Jaka dugu ye min bɛ Kɔlɔnjɛba sɛkili kɔnɔna na ani Kuwantu dugu min bɛ Jantiyabugu commune kɔnɔ kilomɛtiri 25 bɔɲɔgɔnkɔ de bɛ nin dugu 2 ye ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka faamuyali caman sɔrɔ kow tɛmɛna cogo min na an ye wele bila Salif Kone ma Jaga duguden don min yɛrɛ tun bɛ a mankan kɛnɛ kan a bɛ ɲɛfɔli kan ye Voilà, samedi tɛmɛnen après i n'a fɔ 2 heures waati Gwanduka ninnu ka foro bɛ yɔrɔ min na u b'u ka yiriw tigɛ yen ka u ka charbon don bon comme la u y'olu filɛ ala minɛ ka taa u ka charbon bɛɛ cɛ k'u ka kalala sen 3 kɔnɔ ka taa n'o ye olu taara sisan ka taa sɔrɔ u y'o cɛ u ɲɔ minɛ ka taa u sɔrɔ yen ko Jakaw bɛ ka na anw ka baarankɛdenw cɛ sɔn ka taa n'o ye ko e yɛrɛ k'aw ju tɛ nin na kɛra kungo kɔnɔ kɛlen sisan u ɲɔlen filɛ ala minɛ morifa ta ko olu b'a m'u k'u boli ci u ko k'u boli ci yɔrɔ min na kisɛ la u fana kelen ɲɔgɔn u ye ɲɔgɔn gosi u ye ɲɔgɔn gosi ka fara ɲɔgɔn na o tun bɛ mɔgɔ joli bɔ Jaka min tun don min taara kelen ɲɛna sisan Gwanduka ninnu kama yɔrɔ u bɛ i n'a fɔ mɔgɔ 30 ɲɔgɔn bɔ donc ni bɛ fɛ ka faamuyali kɛ mɔgɔ joli de sala kɛlɛ in sen fɛ wala mɔgɔ min farala ɲɔgɔn kan ne ye min dɔn min fagala u bɛ taa fɔ mɔgɔ 8 kɛlɛ in kun de dugukolo ko de ye parce que Gwandukaw de taa dugukolo ye o Jaka ninnu de bɛna dugukolo minɛ u b'a sɛnɛ sɔn ok ayiwa an bɛ se ka fɔ an bɛ waati min na ko sisan est ce que mankan wɛrɛ bɛ yen wa Ɲagamaw nana ka na fi min sɔrɔ Gwandu dugu kɔnɔ min kɛ ka na lajɛ n'a sɔrɔ sisan ka commandant wuli ka na Gwandu ka na ɲininkaliw kɛ ka sɔrɔ ka taa bon tiɲɛna mankan wɛrɛ mɔgɔ ma na o kɔfɛ fɔlɔ an k'a dɔn k'a fɔ nin dugukolo mankan in a bɛ senna bilako tɛ dugudenw ka fɔ la an ye wele bila Kuwantu duguladen dɔw fɛnɛ ma yaasa k'u ka seereyaw sɔrɔ nin mankan in na nka an ma jaabi u fɛ Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la nin tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko DIRPA n'o ye Mali sɔrɔdasiw ka kunnafoni so cakɛdaba ye a ka kunnafoni lakanaw kan ladala kɛnɛ sigi kɛ bin tɛnɛ in na VOA Bambara ka laselikɛla Mohamed Danjogo tun bɛ a kɛnɛ kan an ka kumakanw lamɛn Mali fintigilakaw lajɛren bɛ ani kunnafonidilaw u ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra bi tɛnɛ décembre kalo o tile 4 o lajɛrɛ senfɛ mun kɔni ye ni kunnafoni so ɲamaba ye n'o ye colonel major Suleman Danbele ye lahalaya minnu bɛ lakana kow la ni wagati laban na a y'a da don o la an k'a lamɛn kunu an y'a jateminɛ kɛ k'a fɔ ko jatigɛwale mɔgɔw u y'a essayer ka dangari kɛ an ka sigiyɔrɔ 4 na n'o ye Labɛzanga ye n'o ye Gosi ye n'o ye Tesalite n'o ye Minaka fɛnɛ
mais an finitigilakaw an wulila ka jɔ u sela ka attaquer kɔni kɛ mais an fana an ye dangariba k'u la parce que an ka cɛdenw wulila k'u jɔ k'u ka emprises défend mais aussi avion fana nana ka na dangari kɛ jatigɛwale mɔgɔ ninnu na kosɛbɛ. Kidal talen kɔfɛ an ka finitigilakaw fɛ halisa bamanciya walew olu bɛ ka kɛ maa caman de bɛ ka I yɛrɛ ɲininka mun de la o bɛ ka kɛ halisa. Colonel Major Suleman Danbele a bɛ jaabi di ka ɲɛsin nin ɲininkali ma. mais mɔgɔw bɛna fɔ ko Kidal minɛna mais pourtant attaques bɛ sen na u kan k'a faamu u gɛnna ka bɔ Kidal dɛ donc comme u gɛnna ka bɔ u bɛ ka cari u fana b'a fɛ k'a jira k'a fɔ k'olu bɛ nin na hali bi u bɛ nin na mais anw bɛ nin na anw fana bɛ dangari k'u la. Donc il faut que la population ko famu attaque minnu bɛ ka kɛ anw tun sigilen bɛ n'a ye parce que a bɛ kɛ n'u tun bɛ yɔrɔ min na n'u gɛnna ka bɔ yen u b'a essayer ka na yɔrɔ wɛrɛ de la ka na attaque kɛ yen n'Ala sɔnna ma Kidal kɛla cogo min Mali fana bɛ basigi ten. O la an bɛ donni min na ko bi ni jamana fan dɔw fɛ bamanciw kɔni tun kɛlen don ka sɛbɛn kɛ u ni sigidalamɔgɔ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ walasa u kana bin u kan. Colonel Major Suleman Danbele ka fɔ la ko o wagati tɛmɛna sabula finitigilakaw u jɔlen don u jɔyɔrɔw la. Donc an b'a ɲini maliyɛnw fɛ mɔgɔ si kan'a fɔ k'a bɛ taa a ka sécurité k'o boloda mɔgɔ wɛrɛ bolo parce que n'i ye jatigɛwale mɔgɔ ninnu ye u n'u hakilinaw de bɛ ɲɔgɔn na u n'u taabolow de bɛ ɲɔgɔn bolo donc il faut que an k'o faamu an k'a jira k'a fɔ an minnu ye kunnafonidilaw ye ko population k'u kɔlɔsi bi bi in na a ka gɛlɛn mun na parce que n'i ye bana ta k'a lajɛ a bɛ don joona farikolo la mais a bɔli a bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni de. O la sa ɲininkali tɛnkuna a la k'a fɔ Kidal minɛlen kɔfɛ kunnafonidilaw olu yɛrɛ u bɛna se ka taa Kidal don jumɛn ka taa u ɲɛ da Kidalikaw kan ani k'u ka haminaw ka o ta a y'a jira k'a fɔ ko laɲini kɔni o bɛ sen na ni sira sɔrɔla sani 20 janvier kɔni cɛ ko kunnafonidilaw olu u bɛ taa Kidal. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Alliance des États du Sahel n'o ye kuluba ye ne hakilinaw bilala ɲɔgɔn kan Mali Niger ani Burkina marabagaw fɛ kun bɛ tɔn sigi kɛnɛba sigi dɔgɔkun laban waati la Bamakɔ min kɛnɛ kan jamana saba nin kɔ kan ko kotigiw tun bɛ a kan ani a kodɔnnaw caman ka taa hakililajagabaw kɛ u ka baarakɛɲɔgɔnyaw minnu kan ka tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la tagali ɲɛfɛ. Isa Mariam Kuyate n'ale VOA Bambara ka laselikɛla ye ale ye Isa Sisuma ɲininka mun ye politiki dɔnbaga lajɛ ye a koɲaw taabolow kan a nafa ani a kɔlɔlɔw bɛna se ka kɛ min ye an k'u ka baro lamɛn. N'i y'a lajɛ déjà ninnu ka fara ɲɔgɔn kan a bɛ se k'a fɔ tare don bawo an b'a ye k'a fɔ ne ni jamana saba denw lajɛ jamana saba in denw bɛɛ ye mɔgɔ suguya kelen an bɛ se k'a fɔ ten. Donc a bɛ komi hali frontière min sigira an bɛ se k'a fɔ frontière latigɛlenw tɛ parce que i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ nin yɔrɔ in na a ka du tɔ bɛ yɔrɔ dɔ in na donc an bɛ se k'a fɔ jamana kelen don jamanaden kelenw don n'u yɛrɛ ye hakilina sɔrɔ k'a fɔ u bɛ fara ɲɔgɔn kan yaasa ka laɲini dɔ kɛ an bɛ se k'a fɔ o ye ala tanu de ye. Ayiwa ni jamana saba in y'a jira k'u bɛna u kɔgɔw da baarabolo caman na teriya la i n'a fɔ sɔrɔ siraw fo ka taa se lakana ma yala ni laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati ɲɔgɔn fɛ waati ni kunkurunin kɔnɔ wa tali baaraw kan ka daminɛ ni domaine kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de ye fɔlɔ wa. A si tɛ se ka kɛ ni lakana tɛ diɲɛ ko foyi tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ni lakana tɛ ni ala ye lakana in sabati baara tɔw bɛ se ka bolo da mais n'i y'a lajɛ bi a fɔra k'a fɔ ni jamana ninnu dugujukɔrɔmafɛnw b'u bolo u bɛ sɛnɛ kɛ u bɛ sɛnɛfɛn minnu fana kɛ a dɔw bɛ se ka yɛlɛma ka taa kɔ kan mais n'i ko i b'a yɛlɛma ka taa kɔ kan a b'a fɔ k'a fɔ yɛlɛma baarakɛyɔrɔ de b'i bolo n'an b'a fɔ o ma ko industrie tɛ se ka baara kɛ ni courant tɛ ni énergie tɛ donc i b'a ye k'a fɔ n'i bɛ fɛ ka ɲɛtaga baaraw boloda nin chantier in bɛɛ de sirilen don ɲɔgɔn na ka da sew kan n b'a daminɛ ni jumɛn ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka tɛmɛ nin na donc o de y'a kɛ an bɛ se k'a fɔ nin secteur in bɛ priorité nin jamana in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bi.
o bɛɛ lajɛlen kɔ ni jamana saba in y'a yira k'a fɔ k'u bɛna bɔ faransi fa la ni ka u tɔgɔla wari sɔrɔ u yɛrɛ ye i ka yeta ye mun ye o fɛnɛ kan ni jamana ninnu bɔra sefa la a bɛ se ka kɛ sababu ye diɲɛ sanni feere hukumu kɔnɔ u yɛrɛ bɛ se ka u ka sɔrɔw feere diɲɛ jamana wari wɛrɛw la sanni feere bɛ kɛ ni minnu ye an b'a ye k'a fɔ kɔni sefa marsera fo ka se cogo min na bi jateminɛlikɛla caman y'a yira sɔrɔw ta sira fɛ k'a fɔ a tɛ se ka kɛ sababu ye an ka jamana ninnu k'u ka ɲɛta sɔrɔ komi u y'a kanu cogo min na ni ninnu jamana saba bɛ baara min na u bɛ kɛlɛ kɛnɛ min kan an b'a ye k'a fɔ ni o kɔntinua ni sefa a bɛ se ka kɛ sababu ye n'a bɛ se ka dankari kɛ ɲɛta minnu bɛ ka laɲini ka dankari kɛ o ɲɛta ninnu na. ka kɛɲɛ ni duniya lamini kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ irisiw ka lakana kotigi dankan ale n'a ka delegation ba jiginna ɲamekaw fɛ yen nɔ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye awa irisila mɔgɔba bɛ wuli ka taa taama la kabini fanga darakira Niger jamana kan u ka taama kun ye ka taa hakili jagabɔ kɛ u ka baara kɛ ɲɔgɔnyaw la u ni Niger jamana ni ɲɔgɔn cɛla la u bisimila la bi sɔgɔmada in na u ka Niger fanga tigi fɛ ni laseli ninnu kɛra Niger ka furuba radio so fɛ bi ntɛnɛn in na. Guinée Bissau jamanatigi Umaro Sisoko Ambalo ale ye danatigɛ bi ntɛnɛn in na ka u ka wasabulon ci min ɲɛmɔgɔya tun bɛ fanga garadabagaw bolola la tile 3 dɔrɔn maramafɛn ci belebeleba kɔfɛ ɲɔgɔn na fitinɛba wulilen na a ka finitigiw ni ɲɔgɔn cɛla la min n'a a bilala fanga dafirili kun u ka jamana kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko Ambalo ye a yira k'a fɔ awa ko u ka garde nationale ko o de kun sen bɛ ni ko ninnu na u n'u ka garde ale ka garde présidentielle mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla la ka tɛmɛ n'a kunnafoni ye halisa libikaw fɛ yen nɔ ka taa u ka saheli kungoba kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko u taara ka taa sanubɔ dingɛba de ye chinois tchadiens ani Niger jamanadenw tun bɛ baara la min kan ni a ma yamaruya libi fangatigiw fɛ awa ni laseli ninnu kɛra sɔrɔ kari la ka bɔ kari la ka taa se kunu bi sɔgɔmada in na ntɛnɛn ma u ye a yira k'a fɔ ko yɔrɔ kɔnɔna na ko yamaruya tun tɛ a cakɛda mɔgɔ ninnu bolo min ni a ɲɛmɔgɔya tun bɛ libi jamanaden dɔ bolola la. VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ni an seginne kana ka don an ka jɛmukan taku filanan kɔnɔna la k'a fɔ ɲɛna aw bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la VOA soba la Washington DC aw tulo bɛ Kajatu Tarawele de kumakan na ni waati in na ne maa minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an ka ni kunnafoni ninnu na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ka Bamakɔ a n'a lamini na an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan Côte Abidjan Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ radio Parisien kan Tumia mara la a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 90 ntomi ani segin kan Gawo an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 106 ntomi ni 1 kan Tumutu an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 90 ntomi ani 7 kan Koro Bayangara mara la an bɛ taa fiɲɛ turukala 97 ntomi ani 2 kan ne minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an na ni waati in na a b'an sɔrɔ directement na bi an bɛ an ka bɔlɔlɔ siraba kan n'o ye www.voabamara.com ye
walima a bɛ se ka an sɔrɔ nin waati na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ directement na YouTube kan an ka Facebook nɛgɛw olu darakira olu ma sɔn bi ka tɛmɛ ne kunnafoni Mali ni Burkina ani Niger ka kɔkankow ka tɔnsigi kɛnɛba n'a a sigira dɔgɔkun laban in waati in na wa Bamakɔkaw fɛ yen nɔ ka kɛɲɛ ni o hakilina minnu bɔra o kɔnɔna la baarakɛɲɔgɔnya siraw kan ayiwa Mohamed Daɲugu ale fana ye jamanadenw ɲininka u hakilinaw la ni tɔnkuluba in taaɲɛw la an k'a ka kumakanw lamɛn. Mali, Burkina, Niger, olu ka minisiri minnu ɲɛsinen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛla kow ma u ka lajɛrɛ min kɛra Bamakɔ kɔsa in na u ka lajɛrew kuncɛtɔ u kɔni y'a yira k'a fɔ ko wagati sera ni jamana saba a ka jɛ ka kɛ kelen ye a bɛ fɔ fɛn min ma ko confédération. Baba Alpha Koina ale ye ɲininikɛla ye ale hakilinata o ye jumɛn de ye ka ɲɛsin ni hakilina ma an ka lamɛn. C'est vrai que jamana saba jɛ de don jamana saba jɛ in a bɛ taalen ɲɛfɛ a bɛ se ka changement ba kɛ an ka sous-région bɛɛ kɔnɔna na. O la sa François Kulibali n'ale fana n'ale ye ɲininikɛla ye wa sanfɛ kalanso o karamɔgɔ don ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni kulu sugu a man ka dan ni jamana saba dɔrɔn ma sabula u bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min i ka dɔn k'a fɔ a jamanaw ka ca mun ye Sahel kɔnɔna ye a ka kan a kulu a ka jamana wɛrɛw don a fɛ an k'a lamɛn. A kun kan ka kɛ a mɛnna ka waati na a ka ɲi kosɛbɛ donc développement ni fɛnw sira caman de i b'a ye k'a fɔ ko nin ye ko caman ye olu dɔrɔn man kan wolo ɲuman u kan ka u tɔɲɔgɔn minnu fana bɛ yen n'o ye Afrique de l'Ouest jamana tɔw ye CEDEAO tɔw ye u n'olu ka hakilinaw ka falen walasa ka kɛ sababu ye k'an se ka an ka démocratie bɛjɛ fanga n'o ye ani état de droit ni développement ye o bɛ se ka sabati cogo min na jamanadenw n'u bolofɛnw bɛ se ka kɛ hɛrɛ kɔnɔ mɔgɔw bɛ se ka yiriwa sɔrɔw bɛ se ka yiriwa cogo min na o ye hakilina ɲuman ye. Ni jamana saba u ka fara ɲɔgɔn kan u ka kuluba sigilen kɔfɛ sen kan n'o ye AES n'o kɛra septembre kalo kɔnɔna la o la sa Ibrahim Traoré ale fɛ tɔ ka jɛw o dɔɔnin bɛ a la sabula ni jamana saba jamanaw don musakako la minnu fanga ma bon kosɛbɛ. Ne fɛ a confédération ko a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ nka b'a ko la nka mayɔrɔ ye jumɛn ye ni y'an ka jamana saba ninnu ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ an ka jamana saba ninnu de ye jamana fɛkɛmanw ye diɲɛ jamanaw la n'an b'a fɔ ko les pays les plus pauvres donc o saba jɛkulu a bɛ se ka kɛ mɛ gɛlɛya caman b'a kɔnɔ parce que jɛkulu kun ye de fanga ka don aw la ni fanga bɛ jamana kelen min na n'aw kɛra saba ye dɔ faralen aw fanga kan bon hakilina ɲuman kɔni don mais a musaka ko de bɛna se ka kɛ kɔlɔlɔ ye parce que an ka jamana ninnu ka fɛngɛ musalako ninnu na. An b'a yira k'a fɔ wagati min na ni hakilina o bɛ ka di ko ni jamana saba ka fara ɲɔgɔn kan mun kɔni ye Niger ani Burkina ye olu farala Mali kan ka u sen bɔ a bɛ fɔ kulu min ma ko G5 Sahel. Mohamed Daɲugu VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ binna kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. Sisan an b'an sɛnsɛn ka taa Burkinakaw fɛ yen nɔ Yakuba Sawadogo n'ale tun y'u ka wagati yɛlɛma kɛlɛli cɛ masakɛba ye n'a a ye a bɛ fɔ jɔnjɔnba min ma duniya kɔnɔna na ko prix Nobel o alternative a tun y'o jɔnjɔnba ta a fatura san 2018 waati la a ye jɔnjɔn in ta san 2018 waati la fatura k'a si to san 77 la Kader Traoré n'ale ye VOA Bambara ka laselilikɛla ye ka bɔ Burkina ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye an k'a ka kumakanw lamɛn. Nin cɛkɔrɔba kɔfɔlen min ka saya kunnafoli jɛnsɛnna kunu karilenw bɔlɔlɔsira fɛ ale sisanga tun ye 77. Yakuba Sawadogo kɔni ale tun kolonni don kosɛbɛ jamana a n'a kɔ kan ka taa ale tun ye kɛlɛ min da don ka taa ja kɛlɛ kan n'an ko lutte contre la désertification.
o baara nin yɛrɛ nana waleɲuman dɔn kosɛbɛ tuma n'a min na diɲɛ sereke 4 bɛ jalaba dɔ di ale ma ka taa kungo kura sigira n'an ko prix nobel alternative o min dira ale ma san 2018 tɛmɛnin kamasɔrɔ nin cɛkɔrɔba kofɔlen tun ye jagokɛla ye tuma n'a min na ale tun ye sifinlakan ye a nana nin bɛɛ dabila k'a ka baara bɛɛ kɛ yirituru ani kungo kura labɛn de ye yakuba sabadogo ka san 40 kɔsa minnu tɛmɛna sisan nin na ale ka baara sera ka kɛ sababu ye kungofolo ɲɔgɔnna hectare 40 bila sen kan o le kosɔn maaw tun ye ale tɔgɔ la ko cɛkɔrɔba min ye ja jɔ yakuba sabadogo ka kungofolo kɔnɔ yiri suguya 90 le bɛ yen olu b'a ta da dumunifɛn yiridenw na fɔɔ ka taa bila fulalikɛtaw ra minnu tun ma cɛkɔrɔba nin ka baarada faamuya olu tun b'a miirira k'a kunkolo la tile tununa yakuba sabadogo ka yiri kanu tɛmɛni kɔ ani a ka saya kunnafoli dini kɔ u kan ka kɛ hakilinajiginɛ fasodenw bɛɛ fɛ olu k'a faamuya ko bɛɛ bɛ se ka baara kɛ a ka fandara la min bɛ se k'a to ja kɔni o kana sigi faso kɔnɔ nin tun ye Kade Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Sisan an bɛ segin ka taa Mali kɔnɔna na ka taa Kulukɔrɔkaw fɛ yen nɔ yirala k'a fɔ ko Kulukɔrɔ ye dugu tɔgɔ bɔlenba ye min ni dunanw caman bɛ taa ka taa a yɔrɔ la ka taa u ka yɔrɔ kɔrɔ minnu sigilen bɛ yen nɔ sigida minnu bɛ yen i n'a fɔ ɲanankulu ni fɛnw ka taga olu lajɛ wa hali a ka ja o fɛn ninnu bɛɛ bɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye sifinw ye olu ka baarako Kulukɔrɔkaw fɛ yen nɔ o fana donni bɛ gɛlɛya la dɔɔni an ka laselikɛla na o ye Alpha Kaye ale tun bɛ Kulukɔrɔ taama la a ye sɛgɛsɛgɛli dɔw ni ɲininkali dɔw k'a la an k'a ka laselikanw lamɛn. Kulukɔrɔ ye mara ye min bɛ kuluw ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 60 o bɛ ani Bamako da ɲɔgɔn na Mali région filanan in sigibaw ka ca Bambaraw b'o la Sɔmɔnɔw Malenkew Sarakolew Mɔr ani Filaw Barako la Baganmara Mɔni Cɛncɛnbɔ Jago ani sɛnɛ de fanga ka bon kosɛbɛ Mali jatebɔ baarada tun y'a yira san 2009 wagati ko Kulukɔrɔ sigibagaw bɛ t'u jɔ fo maa 2,000,000 ani 400,000 bɔɲanko wagatiw tɛmɛna Kulukɔrɔ de t'u lakodɛnnen don kosɛbɛ usine ko sira fɛ Mali kɔnɔ Ikoma Komanav Garamulɛnw a n'a ɲɔgɔnna caman ni Komanav ka baaraw gɛlɛyalen do bi lakanakobaliya sababu la Ikoma datugulen nana ni baarakɛbaliya caman ye hali bi dun o gɛlɛya kelen de bɛ Kulukɔrɔ sifin caman kan Simakan Kone ka fɔ la ale mara in sifinw ka ɲɛmaa dɔ ye bon n'i ko k'i bɛ Kulukɔrɔ jeunesse ta d'une manière générale an b'a fɔ ko degun b'an kan dɔɔni gɛlɛya b'an kan dɔɔni gɛlɛya mun b'an kan bi o gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye chômage ye manque d'emploi comme i yɛrɛ b'a kalama depuis Ikoma datugura bon ka fara kɔsa in na récemment événement min kɛra bateau na parce que an kun y'a ye k'a fɔ la compagnie de navigation Comanaf donc o kun fɛnɛ kelen don fiɲɛ bɔda ye dɔɔni Kulukɔrɔ jeunes ma mais an y'a ye k'a fɔ avec les événements malheureux donc o fɛnɛ jɔra ka fara Ikoma fɛnɛ ka fermeture kan il y a des années donc o gɛlɛya b'an kan donc baarako gɛlɛya b'an kan yɛrɛ de Minisiri ɲɛma Shogɛl Kokala Mayiga ka nin kɔsa in n'a tagama kungurunin kɔfɛ Ikoma la ni layidu tali ye ko a baaraw na lawuli tuguni maa caman ye jigiya kura ta bon c'était la première fois ni visite nasugu ka kɛ depuis Ikoma nin datugura donc espoir d'an ma kosɛbɛ espoir di Kulukɔrɔkaw ma kosɛbɛ parce que autorité fɛnɛ assurance d'an ma yan nɔ u bɔlen yan k'a fɔ ko n'Ala sɔnna donna nataw la timɛ Ikoma u bɛna a essayer k'a dayɛlɛ tuguni yalasa Kulukɔrɔ fɛnɛ bɛ se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ dɔɔni o diyara n ye kojugu parce que ni ye usine dayɛlɛ a kɛra cogo o cogo mɔgɔ damadɔ bɛ yen mɔgɔ caman kɔni bɛ sɔn ka taa o baara la donc o bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔ caman bɛ baara sɔrɔ ni baarako gɛlɛya bɛ yen Simakan Kone ko ɲɛnajɛ yɔrɔw fana dɔgɔyara ko o bɛ sifin caman filenfilen yan nɔ lieu de divertissement ka dɔgɔ an bolo kosɛbɛ minnu yɛrɛ b'an bolo olu ils sont dans un état de dégradation donc hali o fɛnɛ na u ye visite dɔw kɛ o la autorités ye visite k'o la kɔsa in na k'a fɔ k'u bɛna essayer k'olu fɛnɛ rénover donc o gɛlɛya bɛ yen parce que an y'a ye k'a fɔ même pendant les fêtes an ka denmisɛnninw bɛ yen u t'a dɔn u bɛ tunu u t'a dɔn u bɛ taa yɔrɔ min na. Sifinw ko u t'u bolo da u sen kan hali ni baarako gɛlɛya bɛ bada la mɔnikɛlaw b'u ta la cɛncɛnbɔlaw fana bi dɔ la musow n'u tɛ gwada la i b'u sɔrɔ siradaw la feere la don o don fana
tagamakɛlaw caman fana bina dugu yi ni a dɔnkow filɛli kama kamasɔrɔ Megetan kɛra turisiduguba ye a ka kɔrɔlenw kama Alfaka pour VOA Bambara à Bamako au Mali. Nin tun ye kulu jara ni ba cɛla ka reportage dɔ ye o kan o sira la ka foli lase an ka cɛkɔrɔba ma n'o ye Fayira Jara ye ka bɔ Kulukɔrɔ a ka foli b'an bolo kɛnɛ nin kan yan. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa ala alihi wa sallam. Sheikh Usman Madana Haidara Kando ka wele da Mali dembe ani jembe fɛn min se ka diɲɛ lafiya bi ani k'an lafiya an ka duw kɔnɔ n'an ka sigidaw la bɛn de don. Mana an ka lajɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma fɛn minnu tɛmɛna ka Ala wele fɛn minnu bɛna Ala ko hɛrɛ di an ma ani an kɔ bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn o fɛn bi diɲɛ dilan bi bɛn de don. Ala ka bɛn sabati, Ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan. Ala kira bonya kama sɔli ala rasul. Ayiwa sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siaka Tarawele bolo. An bɛ taa Burkina Faso kaw fɛ fɔlɔ a tun bɛ fɔ sɛnɛntɔlɔntan degeli karamɔgɔ min ma saboteur n'a tɔgɔ yɛrɛ ye Dirisa Malo Traoré a taɲana kunu kari décembre kalo in tile 3 san 2023 in na Wagadugu. Kader Traoré VOA lasigiden Wagadugu bɛ ɲɛfɔli k'an ye Dirisa Malo Traoré kan. Ale cɛfari tɔgɔ o ye saboteur ye tɔgɔ min dira ale ma Burkina Faso ale ni Mali ka sɛnɛntɔlɔntan dɔ senkɔrɔ san 1968 tuma n'a min na nin ma kɔfɔlen tun ni degiw lase Mali ka sɛnɛntɔlɔntan ŋana dɔ ma min tɔgɔ tugu Niambele. Saboteur fatura ka sisanga to 80 ye. Ɲani ale ka kɛ degeli karamɔgɔ ye ale tun ye sɛnɛntɔlɔntan tala dɔ ye san 1962 fo ka taa se san 1970 ma. A ye taani kɛ ni Bourg de la Soka fonctionnaire ye ka sɔrɔ kana yɛlɛma kana Wagadugu kana jija ni Jeanne d'Arc ye ale min yɛlɛmana kana kɛ Aspa Jenega ye. Saboteur yɛlɛmani ka kɛ degeli karamɔgɔ ye ale Burkina Faso ka équipe étalon entraîné Chanko 2 a fɔlɔ o taara san 1992 fo ka taa se san 1996 ma a filanan o kɛra san 2006 nga o kuntara ma janya. Saboteur degeli kɛ fana jamana kɔ kan Côte d'Ivoire jamana na ASEC d'Abidjan, Mali Stade Malien ani Niger jamana min ye olu ka militaire équipe ye. A ye degeli fana kɛ Togo, Angola ani Gabon jamana kɔnɔ. Saboteur kɔni ale tun koloni no kosɛbɛ a ka kololi ani a ka gwɛlɛya kan ka taa a ka baara yɛrɛ senkɔrɔ an min wele ko rigueur. O yɛrɛ le kosɔn a denmuso min ye Sonia Traoré Karidas ye ale tun ye dɔnkilila saboteur kan yɔrɔ min na a y'a fɔ ko saboteur c'est la rigueur. Dirisa Malo Traoré di saboteur ale kɔni tun furura ni den 5 ye nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. An yɛrɛw fɛ yan Bamakɔ kunu kari Stade Malien de Bamako bina Maroc Renaissance Sportive Berkane ɲɛkɔrɔ cɛliw 1-2 o y'a ɲɔgɔndan jaabi ye. A sɛnɛntɔlɔntan ɲɔgɔndan bɛ don Coupe de la Confédération ɲina saison 2023-2024 phase de poule tile 2nan hukumu kɔnɔ. Stade degeli karamɔgɔ Sekou Sek Bako y'a yira ko ale ka sɛnɛntɔlɔntanaw ma faamuyaliba kɛ Berkanekaw ka sɛnɛntɔlɔntacogo kan kama sɔrɔ u ye baaraba de k'a kan ka kɔn ɲɔgɔndan yɛrɛ ɲɛ. An y'a fɔ denmisɛnninw ye ballontan nɔgɔman tɛ parce que an équipe bɛ ɲɔgɔn na expérience b'u la kosɛbɛ et malheureusement an ye erreur juguman 2 kɛ en première mi-temps et ça nous a coûté les 2 buts. N'i ye Marocain ninnu ka ballontancogo jateminɛ ça donnait l'impression que l'équipe nana match nul de ɲini et profiter de quelques situations. Malheureusement pour nous a 2 bɛɛ kɛra but ye. Deuxième mi-temps an y'a yira k'a fɔ anw fɛnɛ on a des arguments an bɛ se ko dɔ la an ye changement damadɔni kɛ bɛɛ y'a ye ballontan kɛra cogo min na équipe kelen de tun bɛ terrain kan n'o ye anw ballontan baraji ye gagné de malheureusement an sera ka 1 but de sɔrɔ ka dun olu ka temps fort la n'o kɛra premier mi-temps olu ye 2 buts. Kari nata Stade Malien de Bamako bɛ nata Afrique du Sud Shekukun United FC mɔgɔw fɛ yen poule ɲɔgɔndan tile 3nan don VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. An balimaw ni mina dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na an ye kunnafoniw minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan olu de tun ye ninnu ye ka foli ni tanu lase an ka radio partenaires bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fana fo jɛmukan ninnu a labɛnna chaque jour fɛ a laseliw kɛra u ye ne Keyatu Traoré fɛ o kumana an bɛ kan bɛn da ɲɔgɔn wɛrɛ an b'a laɲini kɛ aw fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la télévision ani radio siraw fɛ ne tun ye Keyatu Traoré kumakan ye ka bɔ VOA soba kɔnɔna la Washington DC a k'an bɛn waati wɛrɛ. Mami mana